Sansigi wani kanyata ani fila sanfɛ jeliba si sugu ale jɔla kuma kɛ so kɔnɔ limanaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo tiledu soba sanfɛ walasa ka jɛmukan ka bɛn ko kɛnɛ sigi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan jɛmukan ni y'a kɛnɛ sigi tɔ la ye sibiri o sibiri an bɛna sɔrɔ walasa ka aw kunnafoni ka masala kɛnɛ sigi min b'a to maaya bɛ ja bɛn bɛ ja sigi bɛ ja an bɛ kuma ka ɲɛnam sigi fana gɛlɛyaw kan bi an bɛna masala min kɛnɛ sigi ye u bɛ tali kɛ seko ani dɔnko la an ka ɲɛnajɛ kolo minnu bɛ wele ko orchestre national an bɛna kuma olu kan bi u sigira cogo min na u jɔyɔrɔ ye min y'an ka seko ni dɔnko la ani fo ka taa se gɛlɛya minnu b'u kan bi ani baara minnu bɛ sen na walasa ka se ka to ka se ka don an ka seko ni dɔnko yiriwali jigiya kɔrɔ an bɛna kuma o taabolo kan Badema national ni ale ye orchestre national ninnu dɔ ye o ɲɛmɔgɔ bɛ wele ko directeur artistique o b'an bolo kɔrɔ n'o ye Idrissa Traoré ye sɔni an ni a bɛna don masala kɔnɔ kumaso kɔnɔ André Traoré Abu Cote Touré ale bɛ suya kɛlɛ la Emmanuel Jara ale b'a la ka bila an ka page Facebook an ka émission an ka bɛn kan Etienne Ɲare ale b'a la k'i ɲɔgɔnna baaraw tɛmɛ sira fɛ Mamadu Kane b'an dɛmɛ baara ninnu sigicogo la ɲɔgɔn kan kosɛbɛ Abu Cote Touré ale bɛ suya kɛlɛ la a bɛ se k'an sɔrɔ ale kan siraw fɛ 101.2 Bamakɔ ni a lamini kan kɔnɔ ani an jɛɲɔgɔn radio sow sanfɛ Mali dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ se k'an sɔrɔ fana Zeno radio n'o ye bɔlɔlɔ sira ye Kiledu application Sori Ibrahima Ashcom Touré o y'ale ka cɛsiriw ye baara in ye jɛ ka baara ye a b'a faamu o cogo la ayiwa Abu Cote nin y'an sigilen ye Idrissa Traoré. Ouais. Il est Aba. Korbashitila. An bɛ Ala fo. Akane foli ka di dɛ. Alhamdulillah a ka fisa. Badema national. Ouais. Akane nobla ka di. A ka di kosɛbɛ. Ayiwa. Ba. Ilise. Aba. Korbashitila. An bɛ Ala fo. I ɲuman sera ma. Alhamdulillah. I nana ka wele jaabi a diyara n ye. D'accord. B'an ka foli lase palais ɲɛmaaba ma. A b'a mɛn. Ani département artistique ɲɛmɔgɔba. N'Ala sɔnna. Babi. D'accord. Ani directeur national de la culture o danga. D'accord. I bɛ ka foli lase u bɛɛ lajɛlen. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. U bɛɛ jɔyɔrɔ bonyana jɛmukan ye sigi la sen kan. D'accord. An b'i yɛrɛ fo i taamasen na. Alhamdulillah. Ayiwa kuma daminɛ la. Mhm. I bɛ se ka mun fɔ ka kuma ninnu don. Ok, an b'a fɔ ko awuzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An bɛ Ala fo. K'an bɔkolow fo. Ka seli an kuntigi Mamadu Sara alayhi salam ka seli ale kan. Donc ne tɔgɔ ye Idrissa Traoré. Ne ye directeur artistique ye Badema national la. Voilà. Ayiwa an bɛ kuna masala kɛnɛ min sigi bi o ye orchestre national ninnu. D'accord. Olu minnu sigilen don sen kan e y'a dɔ ko ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Badema national an y'a fɔ ten kaban. D'accord. I bɛ se ka fɔ an ɲɛna orchestre ninnu hakilila bɔra min wa? Ok, bon, orchestre hakilina bɔra depuis 1960, depuis l'indépendance, depuis yɛrɛma hɔrɔnya ta wagati Modibo Keyita y'a a ɲini ka jamana ɲɛnajɛ ka an ka culture don ba la.
o sɔrɔla a ye jeune dɔw bila ka taa sisan jeunes tɛ c'est des vieux actuellement a ye olu bila ka taa Cuba en 69 après l'indépendance olu taara ka taa kalanw kɛ donc olu seginnen mais bien avant ça a ye formation dɔw de sigi formation A formation B voilà donc olu de sigira pour que ka an ka musique ba sankɔrɔta voilà a daminɛna ten cogo de la bon Cubain olu bɔlen min kɛra Cuba ka na olu nana sɔrɔ formation A ni B fɛnɛ bɛ baara la donc o kɛra Las Maravillas del Mali après Las Maravillas a nana o nana kɛ Badema ye voilà comme ça idée sɔrɔla ten ensemble instrumental do nana cogo di bon ensemble instrumental o ni nin bɛɛ de kɛra ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛɛ kɛra année kelen kɔnɔ san kelen kɔnɔ parce que il paraît que Modibo Keyita taara la Guinée u y'a kunbɛn ni ensemble instrumental ni fɛn min ye a inspirera n'o ye pour créer l'ensemble instrumental du Mali aussi u y'a kunbɛn ni fɔlisen min ye voilà jamakulu ni fɔlisen min donc a sɔrɔla o fɛ maintenant ninnu bɛɛ créera fankelen dansi donc ani comment ça s'appelle ensemble ani orchestre a bɛɛ kɛra année kelen kɔnɔ ani ballet national ayiwa an y'u suguya saba fɔ ka ban hakili ko saba de bɛ sisan palais de la culture la orchestre national joli bɛ Mali bolo a ka ca dɛ on peut dire a ka ca mais principal yɛrɛ ye Badema national ye sinon n bɛ fama tuma min a bɛ Kanaga il y avait Biton olu tun bɛɛ ye national ye maintenant actuellement min yɛrɛ bɛ activité la yɛrɛ o ye Badema national ye ensemble instrumental o ye olu ye ensemble de ce n'est pas l'orchestre orchestration bɛ yen ensemble bɛ yen parce que o différence ye jumɛn ensemble différence ale bɛ an ka traditionnel an ka fɔli fɛn ladala fɔli fɛn kɔrɔ i b'a fɔ gɔni bala tama voilà olu bɛ baara kɛ ni o de mais orchestration na anw bɛ baara kɛ ni moderne an bɛ se ka traditionnel dɔw don a la anw yɛrɛ caman don an t'a la mais a base ye moderne de i n'a fɔ guitare batterie piano saxophone flûte voilà ale baselen don o de kan kosɛbɛ ballet national ni ensemble ni Badema national danfara jumɛn ye Badema national ale bɛ an ka culture an ka fɔli kan a b'a traduit instrument moderne i b'a fɔ gɔni bɛ kan min fɔ guitare bɛ o kan ɲɔgɔn fɔ an ka kan fɔ guitare la n b'a dɔn ni ye n faamu bon o ye différence maintenant ensemble la i b'a sɔrɔ gɔni uniquement les instruments traditionnels fɔlifɛn kɔrɔ dɔrɔn o de bɛ ensemble voilà gɔni guitare filen bɛ se ka k'a la tamani kamalengɔni la kora olu de bɛ se ka kɛ o dɔrɔn de bɛ kɛ ensemble la ni ensemble mɛn dɔrɔn o ye laada instrument kɔrɔw de an ka fɔlifɛn kɔrɔ ballet national olu b'an ka dɔn de kɛ dɔnsen voilà nous sommes les gardiens anw ye fɛn maralanw de État ka source de tradition maralan de anw ye i n'a fɔ an ka laada marayɔrɔ de ye voilà ne y'a faamu sisan ballet olu ye dɔn ye olu bɛ dɔn an ka dɔnsen kɔrɔ jansa sunu i b'a fɔ ko bamanan fɔli in tɔgɔ barafɔli olu b'olu dɔn senw de kɛ anw b'a fɔli sen kɛ donc olu b'a dɔn sen kɛ ka tila k'a fɔli sen kɛ jenbe an ka instrument traditionnel la an ka fɔli fɛn kɔrɔw la o de y'a différence ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko ni orchestre national ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka seko ni dɔnko bugunatigɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ de y'anw yɛrɛ ye awɔ parce que i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ladege i tɛ ko ye non i tɛ se ka ko ye an bɛ dɔn an ka nin fɔli sen de fɛ Mali yɛrɛ bɛ dɔn nin fɔli an ka culture de fɛ
ni malien den yɛrɛ dɔrɔn i y'a ka culture i b'a dɔn ko nin ye malien den de a bɛ sɔrɔ an ka art de fɛ an ka segu ni dɔn an ka segu ni dɔn kɔrɔ ko ni kɔlɔsi baba an ka segu ni dɔn la aw de don awɔ anw yɛrɛ de y'a gardien an bɛ état yɛrɛ kelen don k'anw yɛrɛ de bila a kama a kɔlɔsili kama a kɔlɔsili kama a kana tunun pewu ayiwa an bɛna ɲininkali tɔ boli sira min kan sisan o ye jɔyɔrɔ min bɛ aw la segu ni dɔnko ani adamadenya yɛrɛ taabolo kan sabula ni ko ladala ko a kɛ kun ye adamadenya yɛrɛ fɔlɔ tɛ o don wala an bɛ se ka a dɔn ko an ka ɲɔgɔn kunbɛnw ani an ka ladala ɲɔgɔn kunbɛnw na ɲɔgɔn kunbɛnw ni i n'a fɔ ladala ɲɔgɔn kunbɛnw ni jama dalajɛ ba minnu bɛ k'an fɛ yan nɔ yalima an bɛ se k'a fɔ ko aw jɔyɔrɔ ka bon olu la wa an ka place yɛrɛ de y'o ye aw ka jɔyɔrɔ de y'o ye an ka jɔyɔrɔ de y'o ye parce que i b'a fɔ sisan n bɛ exemple kelen d'i ma ni Burkina président bɛ ka na n'i ye orchestre national wele ale de bɛ Burkina faso a b'o fɔli sen k'a la olu b'u yɛrɛ ye u ka so a bɛ tila ka Mali fɔli sen k'a la maliyɛnw b'u yɛrɛ ye u ka so donc n'olu bɛ na fɔlɔ ni président bɛ na orchestre national bɛ na ballet bɛ na ensemble bɛ na kɔtɛba bɛ na ni 4 formation min bɛ palais de la culture la ni bɛɛ bɛ se yen ni bɛɛ n'a ka rôle don président kunbɛli faamaw kunbɛli la étrangers kunbɛli dunanw kunbɛli la quoi an bɛɛ n'an ka rôle don i b'a sɔrɔ fɔli u b'a daminɛ badema la u b'a kunbɛn ka se yɔrɔ dɔ la u b'a ka fɔli sen dɔ k'a la k'an ka fɔli sen dɔ k'a la n'a bɔra yen i b'a sɔrɔ a bɛ na ballet la ballet b'a dɔn sen u ka olu yɛrɛ fɛ yen dɔn sen k'a la u b'u yɛrɛ ye u bɛ sɔrɔ k'an ka yan so dɔn sen fɛnɛ k'a la c'est pareil o fɛnɛ kelen de don groupe dramatique la Kɔtɛba national an ma fɛn fɔ kɔtɛba kan i t'o ɲɛfɔ ale jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ale t'o dafara bon o bɛɛ de ye kelen ye anw bɛ yen k'an ka kɔrɔlenw olu garder ka tila ka bilasirali kɛ ka mɔgɔw sensibiliser ka jamana kanu don mɔgɔw la ka siraw yira mɔgɔw la min na i tɛ fili an bɛ kɔtɛba kelen min dɔn o kelen de don o kelen kelen don caman formera kɔtɛba in na yen dɛ yɔrɔ ah oui ayiwa o kɔfɛ aw jɔyɔrɔ bɛ se ka jumɛn ye jamana kɔnɔ bɛn ani kelenya sabatili la adamadenya sira kan a fɔlɔ ye jumɛn ye n'anw bɛ dɔnkili da an ka dɔnkili ninnu i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa jamana dilan kama dɔnkili si tɛ yen k'an b'a fɔ a ye jamana ci a y'a yɛrɛ kɛ ayi donc an ka baara yɛrɛ ye jamana dɛmɛli de ye k'a ka kɔrɔlenw garder k'a ka jamanadenw ladɔnniya k'u bilasira ka sira yira dɔw la minnu bɛ fɛ ka fili minnu bɛ fɛ ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ an ka baara fanba ye o ye o kɔrɔ sisan ni aw bɛ mun fɔ an bɛ dɔnkili minnu da n'olu bɛ lamɛn ka ɲɛ awɔ n'a bɛ lamɛn ka ɲɛ fili tɛ na maa bɛ se k'a fɔ ko aw bɛ se ka kɛ an ka Mali ka lasigiden segu ni dɔnko sira kan diɲɛ kɔnɔ o bɛ se k'a fɔ mais sisan u kɛlen don k'o lanɔgɔ dɔɔnin cogo di sabula u bɛ mɔgɔw bila ka taa jamana représenter mun ka taa jamana wala représenter minnu tɛ a mériter i n'a fɔ sisan ka segu ni dɔnko sira kan ka mɔgɔ wɛrɛw bila ka taa jamana jɔyɔrɔ fa yɔrɔ dɔ la minnu tɛ a place ka sago aw kunna voilà o de ye problème yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ sisan aw bɛ ka bɔ aw ka minɛn kɔnɔ voilà ayiwa o b'an ladon gɛlɛyaw kɔnɔ o de bɛ gɛlɛya yɛrɛ de o fɔ parce que ni mun kan ka min kɛ n'i y'o t'o bolo k'o kɛ ale ka baara de y'o ye a b'o de ɲɛdɔn a bɛ ka saraw de kama a dilannen don o de kama État fɛ jamana fɛ donc n'i y'o bila a k'a ka rôle jouer a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɛ i ka o kuma b'an ladon gɛlɛyaw ni kɛta nataw kɔnɔna na yalima bi min bɛ se ka wele ko défi kɛta wulikajɔ jumɛnw bɛ aw bolo Mali la ka ɲɛsin ni segu ni dɔnko kuluba 4 ma donc o la direction générale bɛ se ka dɔ f'o la mais n bɛ fitinin fɔ voilà komi ne de b'o représenter bi u kan ka recrutement de kɛ
ka mɔgɔ kuraw ta État mago b'o la par exemple génération anw ye 6e génération de 6e génération na i b'a sɔrɔ fonctionnaire min b'a la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 kan pour un orchestre national tɛ se ka sigi ni mɔgɔ 4 an tɛ national ye quoi voilà donc o problème belebeleba de bɛ yen donc normalement palais kɛlen don ka olu boloda tali boloda hakilinaw boloda je dis bien hakilinaw b'u bolo donc u kan ka taa a da yira a kuntigi la n'o ye an ka ministre ye an b'a fo nin yɔrɔ la a bɛ k'a se kɛ Mamu Dafe a bɛ k'a se kɛ yɛrɛ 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 an b'a fo kosɛbɛ d'accord donc u bɛ taa da yira ale la ni tali ma kɛ orchestre in a bɛ bin dɛ a bɛ n'a fɔ sisan minnu bɛ yen olu tɛ faso ka baarakɛlaw ye voilà olu nana u yɛrɛ ye de an b'u fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ u nana an dɛmɛ wa n'olu tɛ a bɛ jɔ olu nana an dɛmɛ de fonctionnaire tɛ tɛmɛ 4 5 kan awɔ ne de y'a f'i ye an dun bɛ actuellement mɔgɔ 22 ɲɔgɔnna ou bien 3 Batima national awɔ donc o tɔw bɛɛ nana de bénévole an b'a fɔ cogo di jamana kanu mɛnna a ka di n ye ka jamana in dɛmɛ et puis soko ni dɔnko kanu mɛnna n bɛ fɛ k'a kɛ i kɔrɔ yira k'a fɔ ko musaka min kan ka bila u ka bolo kan jɔnjɔn o tala ka bila u ka bolo kan o ye gɛlɛya ye o ye gɛlɛya belebeleba ye wa n'u ma o lajɛ a bɛ ɲɔngiri a tɛ ban pewu o de kɛlen bɛ k'a kolo bɔ a la o tuma mɔgɔ kan ka na ni formation ninnu na cogo di voilà o de n filɛ k'o de f'i ye n ko palais kɛlen don k'olu hakilinaw de ta i bɛ na gouvernement b'i ta fonction publique la ou bien collectivité ou bien fonction publique normale d'accord n'o banna palais de la culture bɛ se k'i ta comme contractuel du palais olu yɛrɛ bɛ i sara bɛ bɔ palais yɛrɛ n'o fana tɛ yen donc i yɛrɛ bɛ se ka na i yɛrɛ ye n nana aw dɛmɛ baara ka di n ye ni tɛsiw kɛra k'i ye k'a fɔ i nafa bɛ an ye an bɛ se k'i accepter voilà kɔrɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛliw fana kɛ voilà sɛgɛsɛgɛli b'a la nka yalima aw yɛrɛ fana tɛ mɔgɔ dɔw ye ten seko ni dɔnko la k'a fɔ nin bɛ se an kana n'a ye Batima national walima an kana n'a ye l'ensemble instrumental la walima an kana n'a ye ballet la ou bien côté ba la aw tɛ mɔgɔ dɔw ye ka na n'u ye ten wa i bɛ dɔw ye u ka ɲi ni ɲɛ yɛrɛ dan ye mais u tɛ se ka na cogo di ta voilà n'a bɔra u yɛrɛ la ko n bɛ na n ye tacogo min f'i ye n'o tɛ dacogo t'i la gouvernement ka na ni ou bien palais ka na ni i ye comme contractuel o fila de ye jɛlen don sisan palais tɛ se ka mɔgɔ dɔw ye k'a fɔ ko karisa bɛ se seko ni dɔnko ni tabiya ni bolo in na kosɛbɛ a nafa bɛ an ye an ka orchestre kɔnɔ k'a wele ka na n'a ye o cogo la ten wa palais tɛ se k'o kɛ i b'a wele mais condition bɛ kɛ jumɛn baarakɛcogo bɛ kɛ jumɛn tɔw bɛ cogo min na a fana bɛ kɛ ten mais i b'a sɔrɔ n'o budget t'i bolo autorisation t'i bolo i tɛ se k'a kɛ fɔlɔ yɛrɛ tun bɛ tali kɛ cogo min na n k'o ɲɛf'i ye fɔlɔ biennale ninnu tun mana kɛ biennale la mɔgɔ minnu kɔgɔlen don i b'a fɔ sisan les meilleurs minnu bɛ se u ka fɔli se n'u ka fɔli kan biennale dankɔrɔba i bɛ se bamanankan na sa a y'a ye donc biennale dankɔrɔbaw olu de tun bɛ wele région bɛɛ meilleur bɛ ta olu de la olu de bɛna fara fɛn ninnu kan a plupart bɛɛ tun bɛ ta ten a kɔni fɔlɔw daminɛna ten k'a ye ko nin ye guitare fɔlankana ye o kɛra fɔlɔ ye an bɛ na n'o ye Badema la bon nin ye jimɛ fɔlankana ye o nana an bɛ t'o bila ensemble instrumental comme ça tali tun bɛ kɛ ten bon o la sisan o la n t'a dɔn u tun b'a administratif kɛ cogo min n t'o ɲɛdɔn mais tali fɔlɔ-fɔlɔ kɔni tun bɛ kɛ ten munna yɛlɛma donn'o la i bɛ dɔ kalama o la n tɛ fɛn kalama o la parce que n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o ye de biennale yɛrɛ kun jɔra biennale kun jɔra biennale jɔlen a kɛra kɔlɔlɔba ye mais sisan ala barika la a wulilen don n b'a dɔn laban in na an ka ministre Mamu Dafe a bɛ nin baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ a bɛ se ka booster a bɛ se ka dɔ fara a fanga kan voilà sinon problème yɛrɛ ye min ye maire tɛ sɔrɔ mun kama bilen bɛɛ kɛra sumunkɛla ye pour que i k'i balo sɔrɔ
bɛɛ kɛra dengulu fɔli kɛyɔrɔ la ta pour que k'i balo sɔrɔ fɔlɔ orchestre baden tun bɛ yen o tun ye jumɛn Bɔrɔngɔni de Segu il y avait Coulé Star, il y avait Rai Band, il y avait Biton, il y avait Kanaga. Kene Star fana kun de dɛ. O Kene Star kun bɛ yen. Donc olu bɛɛ kun bɛ baara de kɛ ka biennale préparer. Kanaga fana kun bɛ yen. Kanaga kun bɛ yen Mopti. Bon olu la olu bɛɛ kun bɛ baara de préparer ka bila mais sisan o tɛ yen fo n'a fɔra ko biennale bɛ yen nin don u bɛ taa mɔgɔw fara fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn minnu bɛ fɔli cogoya dɔn minnu t'a dɔn k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye na an ka nin fɛn fɛn cɛ an ka taa an ka région représenter meilleur tɛ ye o parce que baaraw taabolo tɛ kelen orchestration ani taabolo caman tɛ kelen. Parce que orchestre kan ka ye région bɛɛ de la san kalo 12 bɛ baara kɛ. N'o kɛra sisan o de orchestre régional fana kan ka kun cɛ ni orchestre national ye. Voilà. Ayiwa diɲɛ bɛ foli bɛ bolo kura min kan sisan o tɛ gɛlɛya kan n'o ye musique moderne ye. Bon o tɛ gɛlɛya an bolo parce que anw ta daminɛna moderne de la parce que an ka musique daminɛ cogo minnu taara Cuba n'olu nalen INA Institut national des arts ninnu olu kɛra o professeur ye a daminɛna musique cubaine de la classique blues jazz an y'a olu ye orchestration daminɛ n'o de. Voilà donc ça veut dire que o t'anw tɔɔrɔ an b'a an b'o adapter an ka an b'an bɛn n'o ye voilà. Folikɛla kuraninw n'o ye jeune musicien ye olu ni aw ka jɛɲɔgɔnya don gɛlɛya t'o la. Non gɛlɛya t'a la bon an b'olu ye sira fila fɛ olu kulu fɛnɛ tilalen don kulu fila ye kulu dɔw bɛ yen olu nana misigi fagali kama awɔ ka da k'a kantigɛ ka Mali misigi ko ban kulu dɔw bɛ yen olu nana o kama parce que ni musicien b'i bolo ne taara machine kɛ k'a ka baara kɛ n'a fɔra don min na ko ka live kɛ live de i b'a fɔ o ma orchestration. Dɔnkilidala bɛna ka dɔnkili da fɔlilaw b'a ka foli kɛ fɔlilaw voilà n'a sera o ma don o don i b'a ye k'a fɔ ko artiste ba min bɛ k'a fɔ ni jama bɛ k'a ka dɔnkili da ni diɲɛ bɛ k'a tɔgɔ fɔ a tɛ se k'o kɛ o kɔrɔ k'e tɛ bɔ Mali kɔnɔ parce que Mali fɔli bɛ se ka yaala ni live de fɔli dɔnkilidala filɛ fɔlilaw filɛ an k'a ci ka da voilà Mali fɔli bɛ Mali culture bɛ bɔ ni o de Umu Sangare bɔra n'o de Salifu bɔra n'o de Abi bɔra n'o de Rukiya Kone Rukiya Tarawele bɛɛ bɔra ni nin de mais ni e tɛ se nin na i bɛ k'an ka musique faga de safi o ye tiɲɛ o de y'a fagacogo ɲuman ye n bɛ k'a f'i ye bon kulu filanan o ye style kura wɛrɛ ye n'u b'a fɔ a ma ko rap n'i y'a jateminɛ rap bɔra anw fɛ yan n'i y'a jateminɛ kumakan don fɔli kɔrɔ bon o t'an ka tabiyaba ye mais a bɔra an fɛ yan mais mɔgɔ jamana wɛrɛw y'a don ba la ka tɛmɛ an kan bon sisan an ka sisan génération y'a don ba la u y'a don ba la mais a bɛ ka an ka culture dénaturer a bɛ ka bayɛlɛma don voilà parce que u bɛ kumaden minnu fɔ a kɔnɔ a kumaden dɔw malo ka dɔgɔ o ye tiɲɛ kumaden dɔw bɛ yen u t'i kalan denmisɛnninw kalan kumaden dɔw bɛ yen a bɛ mɔgɔw la révolter bon o t'an ka taabolo ye o t'an ka nɛni t'an taabolo ye jama yuguba ka kɛ kow kan o t'an taabolo ye bon i b'a sɔrɔ o la u bɛ kuma rap ninnu sisan u bɛ ka commencer critiquew cayalen u bɛ ka commencer ka hakilinaw falen donc u bɛ ka ladiliw k'a kɔnɔ parce que olu de bɛ sanfɛ sisan denmisɛnnin fitininw bɛɛ b'olu lamɛn donc olu kan ka kɛ message ɲuman fɔlila de kunnafoni ɲuman dibaga bon n'olu taara sira dɔ fɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ anw minnu bɛ ka taa fɛn fɛn bɛ ka wuli an kɔfɛ o si tɛ ɲuman ye donc o kulu fila de bɛ ka an ka misigi ko gɛlɛya. O ye gɛlɛyaba in kan ni o min filɛ senna sisan ani aw ka taabolo o fila bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo di? U bɛ se ka taa cogo di? Sabula
i yɛrɛ ye orchestre fɔ dɔrɔn i ye bayɛlɛmali de fɔ i ye jumelage ka voilà fɛnw don ɲɔgɔn na n'a ka di anw ye an bɛ se ka i b'a fɔ an ka album kura min bɛna daminɛ an y'a ɲini ka artiste caman wele an n'u bɛna ɲagami ɲɔgɔn na o ye Sidiki ale bɛ fɔli sen min kɛ ani fɛn Young BG o fana bɛ ladili caman b'ale ka fɔli kɔnɔ a bɛ an ka fɔli sen de fɔ ka dɔnkili u ka arabu dɔnkili ni fɛn ninnu d'a kɔrɔ b'u la kosɛbɛ a bɛ mɔgɔw bilasira o caman bɛ denmisɛnninw n b'a fɔ a bɛɛ dɛ a caman b'u la minnu ka ɲi minnu ka message kunnafoniw ka ɲi a bɛ mɔgɔw bilasira mais dɔw bɛ yen vraiment u k'a lajɛ u ka falan don baara la donc an kɛlen don album kɔnɔ an kɛlen don ka mɔgɔ caman wele Madu Sidiki an bɛ k'a lajɛ n'an sera ka hali Basegu sɔrɔ Basegu ale bɛ gɔni kɛ donc an bɛna lajɛ ka olu fusionner k'u ɲagami ɲɔgɔn na ka sira wɛrɛ fana yira nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma jamana buruja ka sɔrɔ i ma jamanadenw bila sira jugu fɛ ni misigi nin bɛɛ bɛ se ka kɛ misigi yɛrɛ n'i ye misigi lawa quoi an bɛ ala deli quoi hali n'an sara sisan alijinɛ a fɔlila ka kan ye tellement que fɛn ɲuman tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka misigi bɔ ne bolo o cɛ misigi hali ni diminen kuma ni misigi duman tora ka kɛ i bɛ ɲinɛ dimi awɔ ni fɛn ɲuman a bɛ mɔgɔ furakɛ o cɛ i ye mɔgɔ ta dɔ fɔ ko hakililaw bɛ sen na walasa ka mɔgɔ dɔw ta orchestre national ninnu na o kɔfɛ fɛɛrɛw b'aw bolo ka se ka orchestre ninnu ka fanga kura d'u la ka tɛmɛ nin bɛɛ kan wa sabula an b'a ye kuma dɔ aw t'i ye ka caya yɛrɛ jamana kan dɛmɛ lajɛbaw kɛnɛ kan ne yɛrɛ hakili t'a la ko ne delila ka badema ye ka jouer kɛnɛ dɔ kan voilà bon n b'o yɔrɔ f'i ye badema kun ɲɔngirilen don dɔɔnin normal an b'a fɔ an bɛ monsieur Jɔnmana fo ale ka temps na Baribi Jɔnmana denkɛ n'u b'a fɔ a ma Ablaye Jɔnmana ale de tun ye directeur ye o temps kɔnɔ ale nana a ye ne wele en 2019 a ko n bɛ fɛ ka orchestre in kuraya ka fanga d'a ma an bɛ fɛ an ka baara kɛ pour que an k'a lawuli orchestre in ye fanga sɔrɔ k'a daminɛ 2019 kɔrɔlen kɔfɛ k'a daminɛ 2019 à nos jours sisan sa actuellement i ye fɔli sen min fɔ hali kunun an bɔra Radisson na an kun bɛ ka forum Mali Maroc an kun bɛ k'o fɔli kɛ voilà donc n'i ma wele fɛn min na i tɛ se ka taa o la sinon actuellement an ka bɔ janvier la ka se bi ma an bɛ bɔli ko 16 la a daminɛna kosɛbɛ yɛrɛ voilà donc baara min bolodalen don directeur kura fɛ n'o ye Sulemani Bacino ye an b'a fɛnɛ fo kosɛbɛ il est très jeune et compétent min don denmisɛnnin bon n ka directeur don n tɛ se ka fɔ ten voilà donc voilà sifin don donc a b'a se la a ye décision dɔw ta kojugu a ko nin orchestre in depuis ala ka orchestre in da a ma deli ka bɔ ka taa Europe tubabu la en tant que orchestre i y'a sɔrɔ a ka bolofara caman bɛ taa a ka fɔlidenw caman bɛ taa mais ka bɔ i b'a fɔ Badema national tatɔ filɛ depuis 79 a ma kɛ donc ale ka défi ye o ye ko n'ala y'a dɛmɛ a bɛ fɛ k'o kɛ a kɔni kana y'an ka to ka ballet national Badema national Côte d'Ivoire national an kɔni bɛ ensemble instrumental an b'o ye ka caya nka kana y'an ka to ka aw bɛɛ ye ten jamanadalajɛw kɛnɛ kan ni ala sɔnna o bɛ se kɛ cogo di o bɛ dépend ministère ka implication n bɛ se k'o sira dɔ fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ culture bolo kan u bɛna yamaruya de ɲini ministère la an bɛ fɛ k'an ka nin tulonkɛ kɛ an bɛ fɛ aw ka kɛ a ɲɛmɔgɔ ye an kɔni bɛ ensemble instrumental an b'o ye ka caya nka kana y'an ka to ka aw bɛɛ ye ten
Jamana jaw kene kan ala sɔnna o se kɛ cogo di o bɛ dépend ministère ka implication n bɛ se k'o sira dɔ fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ culture bolo kan u bɛ na yamaruya de ɲini ministère la an bɛ fɛ k'an ka nin tulonkɛ kɛ an bɛ fɛ aw ka kɛ a ɲɛmɔgɔ ye ou bien aw ka kɛ parrain a ka kɛ nin a ka kɛ nin donc olu de bɛ se k'a fɔ sisan bon an bɛ jɛ n'aw ka nin ye mais an ka orchestre national bɛ yen tale ɲɛfɛ e ɲɛ bɛ orchestre ninnu cogo jumɛn na mana sinikɛnɛ ma o y'a bannen ka ban pewu n'u ma wuli k'u jɔ orchestre ko banna Mali orchestre tɛ yen n'a bɔra Bademan national la ani Kɛnɛba i bɛ min kalama o tɛ yen Bademan national baara kɛ sɔgɔma fo 16 heures semaine dans le lundi mardi mercredi jeudi et vendredi i tɛ orchestre si ye Mali kɔnɔ min b'o kɛ o de kama n bɛ ministère fo o yɔrɔ la ka palais de la culture fo palais formation sabati formation bɛɛ an b'olu de ma voilà formation 4 ninnu de b'o kɛ sinon Mali yɛrɛ mun bɛ tɛ yen orchestre tɛ yen bilen maa mɛ tɔnjɔn fɛnɛ commencera je crois an b'u ka responsable fo tɔnjɔn fɛnɛ commencera olu ye baara daminɛ mais n bɛna lajɛ n'u bɛ se ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min Bademan bɛ se ka jumelage dɔw kɛ cogo min na pour que a ka se ka hali fɔli dɔ boloda ka organiser ka an wele a k'a dɔn k'an dɔrɔn wuli o ka d'an ye sabula orchestre ninnu fɔlɔ ka di kosɛbɛ aw jɔte an bɛ jɛmukan ka bɛn ne kɛnɛ kan i ti fiɲɛ dɔ bɔ sen kɔrɔ ko k'an sɔrɔ ka nɛgɛjuru sira dɔw ta
00 11. Ayo, kuma Mbaa. Ajalanya. Merci.
ensemble ta ka ca n'o ye u bɛ sɔn 30 ni kɔ la parce que olu de bɛ cartonné ni yɛrɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la bon ni e ma bɛn n'o ye n'a ma publier n'a ma yira i tɛ bɔ a kalama voilà donc an mago bɛ min na u b'a fɔ o ma ko visibilité k'an yira voilà an kan ka yira de donc normalement palais ani ORTM ani téléso bɛɛ ani radio so bɛɛ n'olu bɛɛ de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'anw ye produit min dilan dɔrɔn u b'a d'olu ma olu b'a yɛrɛkɛ dɔrɔn de b'a jɛ sinon a bɛ ka kɔrɔlen minnu fɔ nin a yɛrɛ ye an ka fɔli sen dɔ lamɛn sisan a y'a fɔ ko nin ka ɲi o miliyɔn caman de b'an bolo parce que an bɛ baara daminɛ fonctionnaire baara de kɛ quoi depuis sɔgɔma fo 16h don o don an bɛ baara dilan donc an b'an ka kɔrɔlen in de fɛnɛ gardeli la k'o mara a kana tunu bannikɛla ninnu u bɛ sɛgɛn ka tila ka tugu anw nɔfɛ parce que an tɛna bila. ayiwa o faamuna an ti maa wɛrɛ ta 20 21 0011 allo allo kɔri baasi t'i la nba n bɛ fɔ n b'i ka invité fo a diyara an ye n bɛ n ka fɛn président yɛrɛ la fo jamana ka sigi kɔrɔ ninnu ma fo jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ k'i ɲini don a la kana to minisiri dɔrɔn parce que la n'i y'a ta an yɛrɛ ka denmisɛnya kɔnɔna na an b'an n'an ka cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ an taara jamana la a bɛ an ka kɔrɔlenw ye komi sata banko kɔrɔlenba ninnu i b'a ye banko min ka di a y'olu ta radio Mali yɛrɛ t'olu ye sisan muso i m'a kɛ mɔgɔw rappelé Daïdé Sani Jabate Bitɔn Koyite fɛn caman ye a bɛ jaabi di ka cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ i yakili a bɛ jamana yɛrɛ kanu bɛ don i la kosɛbɛ olu si yɛrɛ tɛ fiyewu a bɛɛ yɛrɛ a denmisɛnninw ka wakanba dɔw a ka t'olu la a segin kɔrɔlen ninnu ma kɔrɔlen ninnu a dɔgɔnin ka to k'u ye aw yɛrɛ filɛ yiriw fɛ an ka kunba kɔrɔ ye n yɛrɛ ka fɛn bɛɛ tigɛ ni ko a juma aw bɛ kɔrɔlenw ye fɛn ba fɛn ma baw la aw ka baara la i ka invité ka foli la k'aw a ka hakili to minisiri yɛrɛ ɲini ka fɔ hakili to kɔrɔlenw la i ni ce nka Idrissa yalima aw ka bɔli minnu bɛ kɛ siɲɛ caman i b'a sɔrɔ gouvernement de b'aw wele walima kɛnyɛrɛyew fana b'aw wele voilà kɛnyɛrɛyew b'an wele an bɛ bɔ fɛn officiels de la ka caya an tɛ taa mariage la ani denkuli ni fɛnw o c'est très très rare u t'aw wele wa walima aw yɛrɛ de tɛ taa anw dilannen yɛrɛ tɛ o kama an dilannen don min kama par exemple forum dɔ bɛ na kɛ ou bien président dɔ bɛ ka na ou bien festival dɔ bɛ ka na festival dɔ bɛ ka kɛ olu de ka ɲi mais denkuli kɛnɛ o bɛ o kɛbagaw bɛ o tɛ aw ye ayi mariage dɔw bila i bɛ se k'an wele diinɛ galaw la n'a ɲɔgɔnnaw voilà diinɛ galaw ye jumɛn mɔgɔw bɛ dumuni na a bɛ fɔli duman k'u kun fɔli ɲɛma jɔlen fɔli ɲɛma jɔlen dɔw bɛ wuli ka dɔn kɛ dɔw bɛ se ka anw dilannen don kama ni ne y'a faamu aw labɛnnen don fɔli ɲɛma jɔlen kɛ yɛrɛ de kama voilà walasa ka kalan di mɔgɔw ma voilà parce que anw ye Mali de ye anw bɛ Mali de représenter nka sisan misali ne ka jama dalajɛ bɛ ne bolo sisan kɔɲɔ tɛ denkuli tɛ a bɛ se ka kɛ n bɛ ka su dɔ labɛn i n'a fɔ a b'u bɛ to ka 31 su labɛn cogo min na an ka jugu o de ma a b'u k'aw wele k'aw ka na kojugu aw bɛ na n'i ka fɔli basigilen don n'i ka ko basigilen don kana hésiter ka na mais nacogo de b'an wele cogo de b'anw na an tɛ wele ten allo a ye na an ka na jouer non sɛbɛn de bɛ cɛw awɔ i bɛ taa palais de la culture la i bɛ taa sɛbɛn déposer n mago bɛ orchestre national la nin don ni n'an sɔrɔ on est disponible n'an b'a don sɔrɔ a bɛ fɔ awɔ an jɛnna n'a ye a sara bɛ f'i ye i b'a sara officiellement o dogolen tɛ nka ni a ko ko k'a b'aw wele don min na a kana fɔ ko a sara ye nin ye dɛ non an bɛ sanction dɔrɔn de dɔn o tɛ problème ye Kiledu o y'an ka radio ye
Fana cɛna ni se ni ala sɔnna Badema national bɛ na. N'a y'an wele a tɛ nimisa la. O tɛ yan. Ayi nimisa t'a la. Ni fɔli ba sigilen don. Ne yɛrɛ min filɛ ne kalannaw de la. Ne ye INA kɛ san 4 ka conservatoire kɛ san 5 ka tila ka san 1 kɛ Danemark ni Suède ɲɛfɛ a ko ɲɛɲini na. Basigi. Foli basigilen nafa de fana b'o. Awɔ mais yan janjan n'i y'an wele i ka janjan na an bɛ se ka janjan mɔgɔ dɔw ko f'i ye i bɛ taa olu wele mais Badema national tɛ orchestre national tɛ bɔ fɛn bɛɛ la fɛn fitinin tɛ. Tabarikala. A faamuna. Abu an bɛ se ka mɔgɔ kelen ta ka sɔrɔ ka dakuru. Ayiwa. Abu an bɛ se ka mɔgɔ 4 ta. Allo. Radio Kiledu don. Kɔri baasi t'i la? I ka kɛnɛ wa? Allo. I bɛna fɔ réseau bɛ ka ban. A bɛ yen. Allo. An tulo b'i la. An ba. An bɛ foli kɛ Kiledu la. A diyara an ye. A lamɛnnikɛla bɛɛ fo. A diyara an ye. Ka foli kɛ a ka invité la. N bɛ foli laminɛ. Sule a ka émission in taabolo ka ɲi mais an ma touché a fɛn bɛɛ la dɛ. I bɛ fɛ ka mun faamu? Comment? Seko ni dɔngɔ tigilama u bɛɛ b'a la koyi. Nka fɛn caman wɛrɛ de bɛ yen min bɛ k'u ka baara de ɲagami u bolo fana. O ye jumɛn ye? Sisan ni yɛrɛ t'i jɔ minnu baro kan k'a fɔ ko arabu ko tan i ye t'i lamɛn bilen. Arabu ko ta cogo di? N m'a faamu. An m'a faamu. Arabu ko ta cogo di? Ni ma kɛ wajibi kɛlɛ misiri la kɛ. Maa ma tɛ o ye o tɛ jate an bolo bilen. O ye ka faamu ye. O ye ne ka faamu ye n'o tɛ u ka baara la dɛ mais u baara kɛ nɔ t'i ye n'i ye minnu baro video dɔ ta k'o bila Facebook ou bien TikTok kan sisan i b'a ye bɛɛ bɛ bɔ ka kuma o rɔ nka ninnu ye ka min fɔ n'o ye kuma yɛrɛ ye njɔse yɛrɛ ye maa tɛ o fɛ bilen Sule. O faamuna. Waati dɔw la i b'a ye diinɛ nafa ka bon nka fɛn dɔw bɛ fɛn dɔw dafa an fana ta taabolo kɔrɔlen kɔ fɛn caman de bɛ min bɛ adamadenya yɛrɛ bila. Hali silamɛya o min ye senna n'o sankɔrɔta mɛn bi a jɔsi ɲɛnama n'i k'i k'a kɛ ni jogo tɛ a ti ɲɛ Sule. O tɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ. O ye ne ka faamuya ye Ala ka se yɛrɛ. I ni ce. Ale ye faraŋa kɛ an tɛ maa wɛrɛ ta. Allo. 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 Kɔri baasi t'i la? Alhamdulilah. An tɛ muso sɔrɔ ka caya dɛ. Muso dɔ nana bi. Allo. I ka kɛnɛ? Nba. N ko ni barika donna kɔrɔlen tuguni a bɛ diya n ye dɛ. Yɔrɔ. Walayi. E m'a fɔ an bɛ perese dimanche ka se ka Matu yan ni cɛ in na mɛn. Wele. Ala ni u bɛ kɔrɔlen minnu jouer. A bɛ mɔgɔ la nisɔndiya kosɛbɛ. Yɔrɔ. N'o tɛ sisan fɔli ninnu an tɛ foyi faamuya la. Walayi. Ayiwa a faamuna. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka barika don kɔrɔlenw na Ala ka jamana nin taa ɲɛ. Amina. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Amina. Ala ka jamana basigi. Amina. Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Amina. I Tarawele. Nba. K'an b'o la. Ayiwa ale fana ye dugawu don ko an maa wɛrɛ ta. Allo. Allo. Salaamaaleykum. Kɔri baasi t'i la? Andre. N'i fɔ ka invité fo. A diyara an ye. Ka n ka denkɛni ɲumanba in fo n'o ye Abu Tete Ture. Ayi tɛ sabali n'o tɛ a b'a tigɛ dɛ. Ayiwa. Ayi Abu Tete den de wa sɔnnen don a ma ne balimamuso b'a kunna o. Ayiwa. N'a yɛrɛ tigɛ a bɛ se k'a kɛ mais n tila ka taa sɔrɔ so yen nɔ. Ayiwa. A yɛrɛ kama bɛ. Awa. A ka jamana in basigi donc kuma tɛ ne taa tuguni quoi ne bɛ ninnu fo Ala ka si d'u ma ka tina d'u ma. Amina. Donc ka a faamuyaliko ɲuman d'an yɛrɛ ma. An ka se ka segin an ka kɔrɔlen ma n'an seginna an ka kɔrɔlen ma ko caman bɛ yen nɔ o bɛ ɲɛ quoi. Tabarikala. An bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka yafa an ma. An b'an ka sufɛ foniyɔrɔ la Usumani Kulubali Dansago. I ni ce. Allo. Allo.
alaikum. Vraiment, on est très fiers de l'Orchestre national dirigé par ce grand maître de la musique. Merci. Ton frère Sango, le maître de cérémonie. Ah, monsieur Sango. Là, lui, s'il parle. Ah non, moi, émission à Bana. Que j'admire d'abord pour son professionnalisme. Merci. Et puis, merci. On te respecte beaucoup. Merci. Et puis, l'orchestre dirigé avec autorité et professionnalisme. Merci infiniment. Et ce qui m'impressionne beaucoup, c'est que tu maîtrises toutes les mélodies musicales du Mali. Ah, il y a Damaso, voilà. Il faut le synthé et de ce camin pour l'orchestre. Oui, tiens. Nico Dogono Foli, Nico Bomo Foli, Nico Suraka Foli, Macheki Foli, Kabra Foli, Fla Foli. Pourquoi bien de fois? Oui, tiens. À côté de ça, vous avez aussi maîtrisé la musique moderne. Oui, oui, tiens. Donc c'est vraiment une fierté pour moi qu'il faut une continuation et bon vent. Merci infiniment. Chaque fois que je fais une cérémonie avec l'Orchestre national, c'est une réussite totale. Oui, merci. Donc à la qui pour nous. À très bientôt. Merci, à très bientôt. Andi malaban sa de. Allô? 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 Aywa, bina fo réseau ko be ko ina abo. Anda blay. Aywa, Idrissa. Ye mo soro ni ngano machaya. Na bina fo okabo ka yanga mali sekon dongore kuna. Walma foci wala mali dong dakuna wol kadi jama famba mo bi fe ga fo anga se ko may ku cenu e ay munum be me gasro mo chama def na bi abu kono go masika wala like. Okay. Yani ngi ukawo jabi ko tuneni mana mi fo bama nyako na do mala je afo hala monsieur Sango abara ni ale fene yoro o kene baskile ya ye jama la o jama baskile jama sanimay o ya nye mais ale ga témoignage ni o ne fa quoi o yen fa ma fa la ka resa aye no mo ma yire da ni ne ko ni fo abe fo ko mega publicité ke kambe foli su be ke Mali foli be ka dam ne région folo la ba amba foli be ke ni ngunya fo abe fo ko a be ka yire fo mais naf a fo ba ya fo mi nyanye mi mbado no ya fo abe mbo kwa obembo tango mo chama ba do Mali kuno abi nyama dala je bo wa bolu ko nyina ko mettre de cérémonie voilà ay sa chama fo na primature la voilà mo chama ba do ambe demain na fene ka be serum na antisi makan be serum an makan tisi baduma national le beta du amako be beka demela am se ka yele sans fait tout parce que diom be se ka anni tout tabarkala ambo fana wele wala ngata kasi formation to ma voilà côté national ballet national ani ensemble instrumental chama mo do donc sibe oui tiens ensemble instrumental côté bani ballet ani badema bora salaba na ko fana nyongule no awo voilà ami do ke nga ke obe wulile wala ka ke orchestre tom no fana be marabulo kono walma chuga warula ala ka beka wuli amira bi wasa sabula ni be wulila sege sababu ye ka
ɲuman caya c'est ça ka tɛmɛ kolon kan an bɛ ka kolon minnu fɔ ok hakililaw de ka ɲi ni kolon cayara ni ɲumanw fana mankan sumalen don awɔ o bɛ na ni ko tiɲɛni ye n'ala sɔn an b'i fo an bɛ foli Abu Cote k'i fo Amin. an b'a fɔ k'an bɛn 31 na sɔrɔ tɛ yan ni ala sɔnna d'accord awɔ donc ne bɛ fɛ ka kuma la d'accord kuncɛ kuma la n bɛ fɛ k'aw yɛrɛ fo Kiledu fo a diyara n nin ye fɛnɛ ye fasoden ɲumanya ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye arajo lamɛn bi et puis a redivision peut être dɔw bɛ k'a enregistrer a bɛ kɛ sababu ye caman bɛ bɔ anw ka degun na n b'aw fo ka wale ɲuman dɔn a diyara n ye ka palais de la culture fo ka directeur général fo n'o ye Sulemani Bacino ye ka anw yɛrɛ ka responsable fo n'o ye Babi ka tila ka Badema national mɔgɔ kelen kelen kelenna bɛɛ fo c'est n'i y'an ye yan bi olu ka cɛsiri de don kosɛbɛ ka cɛsiri de don a caman bɛ yen nɔ u bɛ na cogo min na ne de b'a dɔn u bɛ taa cogo min ne de b'a dɔn État k'a lajɛ a bɛ se ka fɛn o fɛn k'u ye n'u ye fasoden ɲumanw yɛrɛ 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 de voilà donc n'o bɔra yen n b'a ɲini jamanadenw fɛ antenne de don dɛ u kana anw kɛ kafiri ye fɔlila tɛ kafiri ye musicien tɛ kafiri ye an ka baara de don ni y'an ka faso kanu fɛnɛ sira dɔ ye silamɛya yɛrɛ la hali diinɛ kɔnɔ fɔli bɛ yen misiki bɛ yen a ma haramuya wa an b'a ɲini ala fɛ ala ka fanga don a la amina pourquoi a ma haramuya n'i ye dɔnkilidala ɲuman n'i y'a bila misiri wele la a bɛ bɛɛ wele ka taa ka misiri la o ye tiɲɛ mɔgɔ min kan ka di n'i y'a bila ka kuranɛ kalan a b'a kalan cogo min avec les techniques vocales a bɛ bɛɛ wele i tɛ misiri wɛrɛ sɔrɔ a ka jama min bɛ k'a bolo a tɛ kɛ misiri wɛrɛ tɔw bolo o b'a yira k'a fɔ ko fɛn jugu tɛ an b'a balo a la an tɛ mɔgɔ faga a la i tɛ se k'i to fɔli yɛrɛ la k'i bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ i t'o masɔrɔ ayi a tɛ yen hakili tɛ sɔn i t'o masɔrɔ voilà donc c'est pour vous dire que anw ye maliyɛnw de an balo an ka baara de ye nin an ka faso dɛmɛ sira de ye nin bɛɛ k'i ta kɛ o ye tiɲɛ ala k'an dɛmɛ i ni ce nba i ni ce taamasen na Baba. lamɛnbaaw bɛɛ ni ce Emmanuel Jara Etienne Ɲare Abu Cote Mamadou Kane bɛɛ ni ce Sori Ibrahima Chikom Touré bɛɛ ni ce bɛɛ ni jamu ala ka dɔ wɛrɛ yira amin ya rabbi